ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la saraga jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنبياء الله تنوك أولين من دونك صلي على ربك أني محمد دو أنا سودين يسانو أنا كصحابة كرين رلو أني مامون تقولوا لني بارا يمان كلي فوق سيدون لبما على خننا وبلا جلين yola ko fa mbaw fon fulkan min damne kishi a chamanche hine alabanye barkay badin tv shirif la jaba malikono maliko ka mbaw fo ko wale mando sanga an wati bela jelena au kanya madalila bi wajuli kana konna na mbaw la dunya ka fambi bamako kina mi me wele ko bangoni jangene bugo el haj maître Suleiman Jaraka Dala kabbe février kalot le flama samba fla ani mugani woro akani ambalma muso shata Jaraka fatulik le binani saraka bawye el haj maître Suleiman Jaraka fara bade na shinjuka ana jenyon ya kanu ka wajuli kene basigi atola ko ka dugo don kene ani tashibla kene kanyeshin ama ala sona wele blala alislami ma alislami ye wele jabi ka bo fancha man fe ka bangoni jengene bugu segere bara wonun dona ni ankara mo la ka la selie ustaz Salifu Sogoba misra lola anga je anga ni madaw fe tuna ame ambal make anan karamo anan burange فضيلة الشيخ الكريم حجة الإسلام والمسلمين الحاج سليمان جرا نعم بفاقو مدرسو شونا أمبي أمبال ممسو أنفرمسو نشتاي أما كباني كلبينا نكنكا وحكم كنالا أنا بلو جامان بيا أنكرامو جامان بيا فضيلة الشيخ الكريم الجليل نون الفزين كونتي أكرم غبا أبكينكا فضيلة الشيخ المصري كرم غم مجيني كرم غم سبللي مصري كيفو كي بركدا يا ربي على كنيسة الإمام الجليل الحاج تولو سيدي أبكينكا كفو كبركدا فضيلة الشيخ الكريم الجليل المدير مولين يوسف تراولي كفو كبركدا مدرس لو أتوكي كسنة بالين إن بالفو كبركدا نو يربرني عبدالله كيفو كسبة كانيني على فعلا كنيسرا والله أن بالماني مايا أبلاي أن بالماني مايا balmaya be keta moni mogodo bi se kaje me ki ke koma yire umonno mogoni mogodo bi se kaje me ka ke komi yire umonno Abdallah Amifo ki barkada Molim Yusuf Traoré Amifo ki barkada ani balmaya ani sinjiya wallahi kabri shata dara anya audi ay balmaya nigi doona anya audi ay sinjiya janyi anya audi angame balma bede made mais aw ni nunu ne be dunga bola nyogon ka ode atwanye ni mo flata tokoma wala kufo ku barkada kanyini ala fe ya rabbi ala kam besara mais ala kana sara ni nyogna amin ala ka hereke ambe me anga do shatakola an wasalinu shatakola an sewalenu shatakola ame woso ni shataka fatuli kadaka manyuma amsalu Suleiman kono masa Suleiman ba fa kono
ako as-su'ada humul lazina la aiba fi turkihim ako manyuma iba fe ko beke ka baiti lebu yako banindo encore ke anamburange alhaj Sulman Jara a nyiji masaka jofiu a jenyu nyiji masaka jofiu banindo signyo mbora ka kuma terisira mbora ka kuma shata chawira kuma na ni ba chaw fo soloto law anumonu olu mbora ka kuma shataka la ilaha illallah muhammadur rasulullah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mɔgɔ ni ye kuma d'a ma n'a ko a bi kuma bɛ kɔrɔkɔrɔ la bani dɔ an ye ko an wɔsiw ka kuma a ma sɔn kuma ma fiyewu a ko bi n tɛ se ka kuma muso in ye min kɛ n ye muso in kun bɛ anw ni min cɛ maa si sogo tɛ dun i bɛ sɛ bila i ka so ni sanga sera bɛ se ka kantigɛ ka sogo dun ka naji min mɔgɔ b'o kɛ saga la maa b'o kɛ baganw na mais adamaden kɛwale de ye ni min kɛwale ɲɛna o bi fɔ an bɛ kɛ ka ɲɔgɔn lakala fi zalika falyatanaffasul mutanafisun maaw ka wale kama dɔ bɛ bɔ juguman na ka kɛ ɲuman ye maaw ka wale kama dɔ bɛ dɔ ka tɔgɔ in place nata o don tɛ sɔrɔ ni wale tɛ n'o kɛra a b'a baara kɛ bolo bɛɛ falen. alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw ladɔnniya ka fɔ nin wajuli kɛnɛba in wajuli bonya tara ka di an karamɔgɔ ma imam Gawusu Kiyasu Jara a ye dakurunya fila min lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. n badenw san'an ka don kuma kɔnɔ an ka walanda kɔnɔ an bɛ fɔlɔ ka foli lase an karamɔgɔw ma n'i ye anw bilalen kuma la bi o ye an karamɔgɔw ka jɛn ye karamɔgɔ minnu sigilen filɛ an kini na numan fɛ ninnu ye anw lamɔba n'an kanu an kalanbaw ye n'i y'aw ye anw ka fɛn dɔ fɔ bi walima ka fɛn dɔ kɛ k'o ɲɛna nasɔrɔla a bɔra ninnu de la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n badenw kɛnɛ in labɛnbaw an ka foli b'u ye an tɛ don kuma kɔnɔ fiyewu f'an ka dɔɔni bɔ an ka juru la n'i y'a ye anw sigira nin kɛnɛ in kan an karamɔgɔw ka jɛn di an ma k'an ka dɔɔni fɔ siga foyi t'a la o kɛra karamɔgɔba Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka bilasirali de ye nin ye an karamɔgɔ ka kɛnɛ ye nin y'ale ka lamɔ kɛnɛ ye nin y'ale sigiyɔrɔ ye nin y'ale ka bilasirali ye an bɛ fɔlɔ k'a fɔ sijan ani kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'a d'an karamɔgɔ ma Ala an bɛ deli a kɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara Ala a kɛ a n'a ka denbaya ka kɔnɔnajɛya kama an dusukun Ala k'a nɔrɔ an ka fɔtaw Ala k'u bɛn sen ma an sigikun ye duwawu ɲini min ye ka se banbatɔ ma Ala ka hinɛ lase a ma an badenw an karamɔgɔ k'an ka fo a k'an ka waleɲuman dɔn sabula a ye dilanni kɛ a ye cɛbaw dilan ka musobaw dilan an filɛ nin ye o musoba dɔ ani o cɛba dɔ ka kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka hakilina jigin kɛ k'a dɔn an bɛ musoba min ka kɛnɛ kan an b'a fɔ an ba don mɔgɔ i denmuso a bɛ k'i ba ye i furumuso a bɛ k'i ba ye i balimamuso a bɛ k'i ba ye o kana bali i la
sabula Fatima Zahara ale welela a ka mankutu la ko Ummu Abiha k'a kɛra a fa woloba ye sabula a jɔra o jɔyɔrɔ la lamɔ ka ɲi o de kama an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye lamɔ kɛ a ka lamɔ o ye dilanni kɛ o kɛra ɲɛdimi ye a bɛ ye diɲɛma fɛ a ma kɛ kɔnɔdimi ye k'a dogolen don ka daminɛ an karamɔgɔ Seydi Ahmed Tijani Haidara ale n'a balimaw cɛ ani muso ninnu u ka lamɔ ɲɛna an karamɔgɔ bolo Sherifu o to yen a balimaw to yen cɛ ni muso n'a karamɔgɔ ka kalandenw na an badenw don min na an balimamuso ani furumuso ani an bamuso n'o ye Shata Jara ye janaza kɛnɛ kan seereya minnu kɛra maaw kan k'u miiri o la an ka ladegeli kɛ a fɔlɔ ye jumɛn i furucɛ i n'o o jɛɲɔgɔnw n'o olu ka tanu fɔra ke e ma kɛ olu faraba ye o ye furumuso jɔyɔrɔba dɔ ye ni ne ma fili an ka bamananw n'u bɛna muso bila a ka taa a cɛla la u bɛ ladilikan min fɔ a ye a dɔ ye k'i ka kɛ miseli ye ka i furucɛ a n'a balimaw a n'a terisiraw a n'a sigiɲɔgɔnw i k'u kala i ka n'u fara kɛ miseli ye k'u kala an ka karamɔgɔ n'o ye Solomani Jara ye Mɛtiri Solo ka dugulamɔgɔw bɔra ka kuma u ye kuma min fɔ o kuma in tora ne kɔnɔ ma ɲinɛ a kɔ o ye kuma jumɛn ye ko kabini bi ma se san 20 ani jankow don olu bɛna mawludu ani donbaw kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara bara Mɛtiri Solo a n'a balimakɛ n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Mualim Yusuf Tarawele olu de b'olu bisimila ko u b'u ka séjour kɛ k'a ban u tɛ ɲɛkumu ye u tɛ tɔɔrɔ ye hali u t'a ye miskala zarati an ka malumatu ninnu ɲɛ kan k'olu nana sigi la yan ko u ye degun sɔrɔ a la fadlan u bɛ bonya ni karama ni majigi min kɛ olu ye kuma dɔ la e bɛ laɲini dɔw kɛ i ka dunanw ye i kanubaw ye i barokɛɲɔgɔnw ye nka i furumuso o b'a yɛlɛma hali n'a maloyali ma a ka kow kɛcogoya ni bisimilali kɛcogoya o b'a tiɲɛ n'u ye san 1 kɛ san 2 kɛ u bɛ jigin wɛrɛ ye u b'a dɔ wɛrɛ ɲini u b'a fɔ ko aw bɛnkan don nka janaza kɛnɛ kan dugulamɔgɔ minnu kumana n'o ye minnu tun bɛ na jigin ninnu ka dunanya la u ye kuma min fɔ k'olu ye ni san hakɛ in bɛɛ kɛ ninnu y'u bisimila ne y'a fɔ ko o bisimilali kɛko ɲuman ni furumusow tɛ a tɛ se ka ɲɛ o de kama Alakira b'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ko ni maa o maa ye k'a b'a ka dunan bonya ka dunan karama ka fana ka ɲɛ k'i kana siga la fiyewu k'a dan bɛ Ala la dan bɛ don laban na ko n'aw dan bɛ Ala la k'a da don laban na k'aw k'a ka dunanw bonya o y'a fɔlɔ ye an y'a dɔn ninnu u kan ka hɛrɛ sɔrɔ aw de bɔra dugu kelen na faso kelen na aw nana ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ kelen fɛ
karamɔgɔ min y'a dilan a ma tiɲɛ a ye tuguli kɛ a ma farali kɛ karamɔgɔ min ye a faso dilan ka wali faso dilan karamɔgɔ min sɔnna k'a yɛrɛ majigin ka se ka mɔgɔw mara aw farala ɲɔgɔn kan ka tila ka kɛ ɲɔgɔn fɛ anw y'a dɔn bilahi ala bɛ hɛrɛ k'aw ye u tun bɛ yɔrɔ min na yen anw ka kalandenlama anw bɛ taa u fɛ yen anw bɛ taa u xidima ka taa baro ni baaraw kɛ u ye anw ye min ye o y'an wasa anw y'a dɔn wallahi ninnu u bɛna ko kɛ nka bi u tun bɛ si so minnu kɔnɔ bi a labanna cogo di du jeli b'u bolo kalanden joli bɛ yen n'o bɛ ka mara du ninnu kɔnɔ maraden joli bɛ yen bi ni kunun tɛ kelen ye dɛ yarabi ala ka hɛrɛ ka an ye ayi na aw bɛnna siga foyi t'a la o kɔ ye hɛrɛ de ye a filanan ye jumɛn ni furucɛ yɛrɛ ye seereya min jɔ a furumuso kan o minɛ o de ye tiɲɛ ye ala ka hɛrɛ k'an ye Maître Solo a ye kuma ta a ko fo n'a y'a sɔrɔ ale furumuso n'o ye Sata ye a ka hakɛ de bɛ ale fɛ ko n'o tɛ ale ka hakɛ foyi tɛ muso in fɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin kɔ nin ye koba de ye don dɔ la Alakira kisi ni nɛɛma ba ye janaza dɔ tɛmɛna Alakira la mɔgɔw ye janaza in tanu k'a fɔ karisa ka ɲi a kun da bɛ Ala la a bɛ nin ɲumanya in kɛ a b'a kɛ tan a b'a kɛ tan Alakira ko wajabat k'a wajibiyara don wɛrɛ janaza wɛrɛ tɛmɛna maaw ko anw lafiyara sa ni tigi kun bɛ ta a jogojugu ye nin a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ Alakira ma da don a la dɛ Alakira y'a sigilen to ko wajabat k'a wajibiyara minnu kun bɛ ka nin kuma in fɔ u kamana ganna a ko janaza fila u ma kɛ don kelen o janaza in fana jogo kelen t'u la Alakira ka kumakan kelen fɔ Ala ka kira an bɛ fɛ i ka nin walawala an ye kira ko aw ni karisa ma jɛ wa aw n'a jɛra a jogo kun ye min ye aw de ma seereya wa ko n'a bɛ ten fɔlɔ min tɛmɛna n'a ye ɲumanya fɔ a ma ka jogo ɲumanyaw fɔ ko alijinɛ wajibiyara kan sabu ni jogo kɛra ta i ni minnu jɛra sigi la furu la sigiɲɔgɔnya la balimaya la baaraɲɔgɔnya la n'olu ye min fɔ i ka jogo ɲumanya la ko de ye tiɲɛ ye ko siga foyi t'a la nin jogo in nin tɛ kɛ maa si la i ka sa o kan i ka don alijinɛ kɔnɔ wa k'a bɛ ten fana maa min fana n'o o fana ni aw jɛra furuɲɔgɔnya la balimaya la sigiɲɔgɔnya la baaraɲɔgɔnya la a jogo kɛra jogojugu in ye aw y'o min lakale a la ko Alakira ko Ala t'a yɛrɛ janfa wajabati janɛmɛ wajibiyara tigi kan wallahi nin ma hakili jigin Ala ka kuma la Ala ko suratu Zalzala kɔnɔ a ko faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara k'a bɛ ten ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman kɛ ɲuman in dɔgɔyara o a bonyana o ni hɛrɛ don ko i b'a ye i balolen i b'a ye i salen a tilala k'a fɔ tuguni wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara ko ni maa min ye juguman kɛ a dɔgɔyara o a bonyana o maaw y'a ye o maaw m'a ye o k'i b'a ye diɲɛ na i b'a ye lahara mɔgɔw i b'a ye cogo di i ni minnu jɛra wallahi olu n'a lakale o Sata furucɛ yɛrɛ y'a seereya a ko wallahi ale ka juru tɛ muso in na furuɲɔgɔnya hakɛ la denw ladonni na jɛɲɔgɔnw ladonni na layidu dafa la an badenw nin seereya fila in nin ye ne miiri
balimakɛ n balimamuso e t'a dɔn e cɛ bɛna mun fɔ n balimakɛ n balimamuso e ka saya don janaza kɛnɛ kan e furumusow bɛna mun fɔ i teriw bɛna mun fɔ madenw ni nɛn y'a dogo dusukun o b'a bange o de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ suratul mulku la a ko wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bizati sudur ko a ka kuma a y'a dogo a y'a bange o ko kuma in bɔra yɔrɔ min na ala b'o dɔn o bɛ wasa kɛ e ye min ye i yɛrɛ b'a dɔn i ye min ye i jɛɲɔgɔnw b'a dɔn i bɛ sɔn min ma i tɛ sɔn min ma balil insanu ala nafsihi basira ko adamaden yɛrɛ ye i yɛrɛ dalu ye i yɛrɛ kan e de b'i yɛrɛ dɔn nin kumakan fila min kɛra janaza kɛnɛ kan nin bɛ anw dusukun wasa ka da kan mɔgɔ minnu n'u jɛra u jɛra ala ko kan o kɔfɛ an nana min ye an balimamuso in na ne yɛrɛ ka ye la n'o ye jamiyatu ansar dini kɔnɔ Janginɛbugu komite la an y'a ye layidu dafala don a n'a balimamuso ani minnu bɛ yani jɛɲɔgɔnya la furu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen an y'u ye réunion tɛ f'u kɔ Janginɛbugu musow ka sigi la n'a bɔra réunion kɛyɔrɔ de la ka n'a da a ka saya bana dilan kan an balimamuso y'o seere an bɛ ala deli ni sigi min kɛra a tɔgɔ la ko tile 40 40 ye dafa ye 40 ye wasa ye an ye ala deli ala k'a kɛ hinɛ dafa ni wasa dafalen ye an balimamuso in ye kaburu kɔnɔna la anw fɛn fɛn nana kɛnɛ kan ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ye bɔda ye an bɛ don an ka walanda kɔnɔ walanda fila bɛ an bolo ala kumakan na ani babul ilmi kumakan na u tɛ ɲɔgɔn jɛ fiyewu o ye jumɛn ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko wadrib lahum masalal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazuruhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira ala ko Muhammad ko a dalen gosi misaliya bɔ ne ala ka jɔnw ye misaliya bɔ u ye o ye misaliya jumɛn ye u yɛrɛ bɛ diɲɛlatigɛ min na ɲɛnɛmaya la a misaliya bɔ u ye ko kana taa n'a ye yɔrɔ jala ko diɲɛ misaliya gosi u ye u k'a dɔn diɲɛ misaliya n'o ye diɲɛ ɲɛnɛmaya ye ko bɛ n'a fɔ ko ji ne ala ye ji min jigi ka bɔ kabakolo la o ye jumɛn ye sanji o ye jumɛn ye kɔlɔnji o ye jumɛn ye baji min n'an bɛ an yɛrɛ mago ɲɛ a la a ko o ji ni ala y'a jigi ka bɔ kabakolo la fakhtalata bihi nabatul ardi ji in tɛ dɛ ko ji in nana ɲaami dugumakolo falenfɛnw na a ɲɛna a ye sɛnɛfɛnw ɲɛ ka adamadenw nisɔndiya ka adamadenw jigi tugu ko adamadenw b'o nisɔndiya la dɔrɔn fa asbaha hashiman ko dugumakolo n'o ye sɛnɛfɛn ninnu ye a nana ja ka ja waati min na ni fiɲɛ b'a lamaga fiɲɛ tazuruhu riyahu fiɲɛ bɛ ka taa n'a ye an badenw ko wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira wa ko ala de bɛ se fanga boli fɛn bɛɛ kan ka fɛn a cɛ ɲɛna ka fanga di a ma ka tila k'a kɛ i n'a fɔ a kun tɛ yen ala de bɛ se k'o kɛ an ka dɔnnibaw y'a lajɛ
ko munela ala ye diɲɛ ɲɛnɛmaya o bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni ji ye munna ruhaniya dɔ bɛ yan maanawiyatu dɔw bɛ yan miiriya dɔw bɛ yan i kan k'i tasi o la ka miiri o la o yɔrɔnin bɛɛ an donna babu madinatil ilmi alakira ka dɔnni donda n'o ye imamu ali ye karramallahu wajhahu alayhi salam ale fana ye ni kuranɛ aya in kɛ dakuruɲɛ 3 ye k'a di an ma a ko dunya ko n'i ma diɲɛ dɔn tagurru wa tadurru wa tamurru a ko diɲɛ ɲɛnɛma ye a b'a masiri ni san nana ka jigi dugumakolo la falenfɛnw a b'u masiri an ɲɛkɔrɔ mun y'o kɛ ji nana jigi falenfɛnw kan ka dugumakolo masiri ka sɛnɛfɛnw ɲɛ a bolo ko Seydina Ali ko diɲɛ fana bɛ ten a b'i malasa a bɛ k'i kɔnɔ ko fɛn min b'i bolo k'a tɛ ban Seydina Ali ye mun tugu a la a ko watadurru k'i bɛ bali mun na a b'i mago sa ni maa min y'a jigi da diɲɛ kan a b'i mago sa a ko o si ma dɔgɔ dɛ watamurru i bɛ bali mun na o y'a taalen i n'a fɔ fiɲɛ bɛ don falenfɛn mun ɲɛna ko o ja maaw ye n'a ye maaw nisɔndiya o falenfɛn in jara fiɲɛ taara n'a ye cogoya min na ko diɲɛ fana bɛ taa ten o la dɔnnibaaw y'u sigi ka kuranɛ aya in lajɛ u ye faamuya min sɔrɔ a la munna ala ye diɲɛ misaliya kɛ i n'a fɔ ji min jiginna dugumakolo kan a fɔlɔ ye jumɛn ye ko suratu zawali ko diɲɛ ni san nana ka ji jigin a bɛ mun kɛ fɔlɔ bɛɛ bɛ nisɔndiya sɛnɛkɛlaw bɛ nisɔndiya bɛɛ bɛ nisɔndiya ko san nana nka a tɛ mɛn sɔɔni ji in bɛ taa i ma ja ka taa n'a ye walima i ma a ka taa kɔfolow fɛ a ka jigin babolow fɛ a ka taa walima funteni ka na ka ji in bɛɛ lajɛlen yelen k'a kɛ funteni a ka yɛlɛ sanfɛ an badenw ko diɲɛ fana bɛ ten diɲɛ fana ka teli a bɛ na teliya la wa a b'a kɔ don teliya la Allahu akbar an badenw diɲɛ ye masiri nisɔndiya ye lahazatan waatinin kelen nka a b'a kɔ don i la abadan daima a tɛ segin bilen an filɛ nin ye an balimamuso ni an bamuso min ani an furumuso min ka kɛnɛ kan e k'a lajɛ bi ale ni mɔgɔw tilenna ɲɔgɔn kan a kan ka fɛn minnu kɛ a y'olu kɛ nka suko ni dugusajɛ kɛ a kɛra i n'a fɔ ale kun tɛ yen e yɛrɛ fana kan k'i miiri ko a bɛ ten fana wallahi i t'a bɛna kɛ tan teliya la i ye san hakɛ min balo a bɛ kɛ i n'a fɔ i m'o balo ko ji ka teli taali fɛ cogoya min na ko diɲɛ fana ka teli taali fɛ o ten o cogoya in na an balimaw ko diɲɛ ɲɛnɛmaya sababu de don a mana k'an mago sa i ka sababu minɛ k'i mago ɲɛ k'i mago dilan na ko ji fana bɛ ten ni ɲɛnɛmaya ji fana nana i b'a kɛ i mago dilanna de nka min b'i mago ɲɛ ji la i b'o de ta k'i mago dilan la diɲɛ ɲɛnɛmaya fana bɛ ten a ɲumanw ta i k'i mago dilan jɛ caman in kɔ caman min n'a b'i mago sa n'i ko f'i ka kɛ waritigi ye galon kan janfa kan maa tɔɲɔ kan sɔɔni diɲɛ b'a ko don i ma o janfa ni o maa tɔɲɔ in i n'o de bɛna t'i da kaburu kɔnɔna la ko ji fana bɛ ten
ibe fitini tala bi qadirin fitini mi no bi magonye ko ato chamai o te foinye iye imaye nyene mayala ni ji chara nga senefe unga abachi ni ji chara nga karte na nga dugu kono abe chenike meni ji nana hakela abe am magonye ambadeu ko jiye sababu de ibolo ina fo jiye sababu ye ika glani kenai ngani yine no ko abeke sababu ye ki imakusa ambadeu o kofe ji mashire setala kibe jike polo yani ka ji be irema haqran li nafsika ka be ekele ma ko ma wala tasoro o tsaka ke fiyo e joni sebala ni sanji shurula sisa abe jigi famaka abe jigi fantanka abe jigi yani setigika abe jigi yani jamanatigika abe jigi maradeunka abe jigi chokorobaka abe jigi demsenika bela jele me imogo nya ala te bashi je ala wa ko jenyene maya fana beti demseni me balako makoroba be balako jenyene maya wartigi be balako jenyene maya fanta me balako desebato be balako sengola be balako ko jonne ba yere nafa ala mami jenyene maya ta ka keni nyuma yayi ibe la halaya mina ko jifana be la halaya mina tine ko jenyene maya fana beti bela jele me jala ambadeu wala niye jenyene maya ta otuwaina ki mago nyala ebe la halaya mina de o ta ka baraka na ko rebi nafa o kofe sanji abe jigi dugumakoloka dugumakolo ye kelen ko ji fana be jigi aramadon ka aramadon fana be nin kelen nga danfara jumen be sanji be jigi dugumakolo be faleni ke abe fen timumuma fale abe yiride nafa ma fale abe ngoni fale abe yani posonu fale ni bela jele me bo dugumakolo kelen ina ko aramadon fana bete dusukun fana tekele wallahi jibe jigi aramadon kan tugoya mina dugumakolo kan ni dugumakolo me faleni ke ni fala fe on tekele nyuma umala juguma umala ko jiyene maya fana bete ikado dusukun aramaden nimbe ekele nga ko dusukun fana be fonyongo dobo jiyene maya mine ka nyuma yake na ayi ka furula boto na ayi ka balima ya glane ayi doko nyene maya obeke ka hine fantauna doko nyene maya obeke ka fantaun jigitu doko nyene maya beke glanina nga doba ka nyene maya ke matoyona doba ke shwenina doba ke janayala doba ke mafala nyene maya anjeme nyene maya la nga bara toko ya utikili ko jifana be jigitu makolo kelenga nga fala fa utikili kana nyene de laji ko muna ala ye jenyene maya ala ya misaliya keni jiye alisa doni mawka fese amore konnala ambadeu Allah ba ye jume ko ka jenyene maya ji ne jila je kuma dola iba ye jika sanu nga femi me jila odogolendo ela modola jinye kai akasa kai ajia kai nga femi mala obe eka fisene fenchie walma abe mami abe dibula so otigima ko modola kana nyene ma lajette ko nyene ma ka madalendo ko nyene ma kadi ko nyene ma ko jia uba ko nga iba so la femi me ala abe aramade makosa kana dolaje ko ye fensoro kana dolaje ko be herela nga akeleme ka senda dinge mi ndala eto don ola ko jiyene ma iba soro hadia yene ma ya sofia nga femi ma koro eto do ore kama akana uta nyogon fe nyene ma en kono mugo uteme na sira mi fe e ma teme o fe ambadeu o temenen kofe imamu ali ale muna ale jenyene maya misaliya ni bi amina do konnala wala kuma kan labala ko jiete problemi
nga ika do ala ma haramu ya dine ma haramu ya ika ke jiɲɛ fɛ nga a mun kɛra ko i k'i yɛrɛ kɔlɔsi diɲɛ na sabula min b'a kɔnɔ siga foyi t'a la banfɛn don an badenw o de kama ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqihi ko adamadenw ko i k'a dɔn e bɛna sɛgɛn k'i jija i ka baara la i ka jija in i ka baara la a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o ko don dɔ la i bɛna sɛgɛn i bɛna laban saya la ka segin ala ma o de kama kana mɔgɔ ladi ɲɛnɛmaya in kɔnɔ denmisɛnnin min bɛ wale jugu la n'i kumana fɛ n'a ma dabila don min na n'a dɛsɛra a bɛna dɔn ko ja i ka fanga bɛ ban aw delila ka maa dɔ ye ɲumanya la ko saya y'a to yen wa aw delila ka mɔgɔ dɔ ye ko juguma la ko saya y'a to yen wa bɛɛ lajɛlen min i ka baara kɛ i bɛ tila ka sɛgɛn ka tila ka segin ala ma o de kama diɲɛ ɲɛnɛmaya misaliya bɔra ni ji ye sabula ji bɛ ɲɛnɛmayali kɛ a bɛ tila ka tiɲɛni kɛ diɲɛ ɲɛnɛmaya bɛ dilanni kɛ a bɛ tila ka tiɲɛni kɛ i k'a dɔn ji a bɛ mɔgɔw nisɔndiya a bɛ tila ka mɔgɔw nisɔngoya diɲɛ ɲɛnɛmaya bɛ nisɔndiya a bɛ tila ka i nisɔngoya i k'a dɔn ji a bɛ i sɔn i ka sɛnɛfɛn ɲumanw na i ka jardin ɲumanw na diɲɛ ɲɛnɛmaya fana b'i sɔn nka ji bɛ tila ka minɛ i la a bɛ taa diɲɛ ɲɛnɛmaya bɛ tila ka minɛ e la a bɛ taa an badenw fakhuz minha biqadri alhaja i mago bɛ min na ɲɛnɛmaya in kɔnɔ n'o b'i mago dilan n'o bɛ i ka denbaya mago dilan n'o b'i ka sinjiya tugu o de minɛ i k'a tɔw to yen nɔ an badenw ala ka hɛrɛ k'a ye o la imam ali an bɛ segin ale ka kuma la a ko duniya ko diɲɛ tagurru a bɛ i malasa watadurru a bɛ tila ka cɛ ka bɔ i kɔrɔ watamuru i bɛ bali mun na nin y'a bannen pewu nin kan ka ne ni e sira nin kan ka ne ni e jɔrɔ sabula mun na o waritigi joli bɛ yen o faama joli bɛ yen o senkola joli bɛ yen ni o ka ko labanna hali ni ŋunya dɔ ye o de kama an karamɔgɔ seyidi sherif usman madani hayidara a b'a fɔ a ka kuma bɛɛ la ko adamaden y'a yɛrɛ de ye adamaden y'a yɛrɛ ye dɛ kana sɔn o k'i malasa i n'u jɛra fɛn o fɛn na a laban u bɛna jɛ i kɔ ka t'i bila i kelen na an badenw imamu ali ka kuma la a ko duniya tagurru o kɔrɔ de ye diɲɛ bɛ i nɛgɛ a bɛ yɔrɔ jan a b'o surunya i la waati min ka surun a b'o jɛnya i la a bɛ i malasa ko i filɛ kɛnɛya min na o kɛnɛya in tɛ ban a b'i malasa i filɛ nin ye jama min cɛ la ko jama in tɛ ban a b'i malasa i bɛ denmisɛnniya min kɔnɔ k'a tɛ ban a b'i malasa se min b'i ye nafolo min b'i bolo k'a tɛ ban a bɛ nin bɛɛ f'i ɲɛna e m'a ye waati ko fɛn min jumɛn bɛ yen n'a ka teli ni fɛn bɛ yen a ka suma ni fɛn bɛ yen k'o ye diɲɛ waati de ye kumana min na i bɛ hɛrɛ kɔnɔ e yɛrɛ bolo a tɛ ban nka kumana min na n'i bɛ tɔɔrɔ la i b'a ye a teliyara kojugu u ye dɔnnibaaw ɲininka ko fɛn jumɛn bɛ yen n'a ka teli wa o yɔrɔ kelen na a ka suma u ko k'o ye waati ye diɲɛ de bɛ i ka waati a b'a teliya i ɲɛkɔrɔ a bɛ tila k'a suma i ɲɛkɔrɔ a b'i malasa o la imamu ali ko taatika bi wajihin dɔhikin kuma in kɔrɔ diɲɛ bɛ na e ma ni ɲɛda ye ɲɛda min bɛ yɛlɛ ɲɛda min nisɔn ka di o ye jumɛn ye nafolo o ye jumɛn ye kɛnɛya o ye jumɛn ye fanga o ye jumɛn ye denmisɛnniya o ye jumɛn ye nata janya ko diɲɛ bɛ na i ma ni nin ye
nga kibe boli min ibe bali muna adamade ba miri ka be toyi soni ika malasa mi no yi soro ika chenyela ika nafolo la ika soro la ika keneya la ika fanga la ika natala ko abe bali muna abe taka wi koro mbadeo ko dusugun joli be no ye fendo nata ka fo ko ni feinte ba abe bali muna o ya tale akuma kan flana ako o fanga min dirima ika demseniya kono ika soro kono ika se kono ika nata jenya kono ko tadurru kibe bali muna de ere be fem mi ngono de o re bina cheka bo e koro ibe demseniya mina de o re bini to na folo mi bolo de o re bina cheka bi koro fanga mi la kereya mi la o re bina cheka bi koro tadurru idara la wati mina wati ni ye i mako sale ameni kuma in fo demsenw ye ka yira ka fo kana son i ka demseniya fanga ba ala teliya be ala kana son aki malasa ka bo bangebaw duwaw ɲinini ma kana son aki ɲinɛ wati tɔnɔ bɔli la kana son aki ɲinɛ i ka sɔrɔ la i jija kuma bɛɛ i bɛ min na waati min na dɛ o y'a ta waati yɛrɛ de ye. alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ kɔrɔfɔ dila maaba welelenw ma o ye dakurunya fila minnu lase an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. silamɛw an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala waleɲumandɔn ka ala barika da ka bonyamasegin kɛ kira n'a somɔgɔ sanumaw ye an karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnli bolo ma a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a seyidi sɛrifu usman madani hayidara yarabi ala ka wuli ka jɔ n'a ka sabali kama ala ka hinɛ an balimamuso la ala ka yafa kama ala ka kɛ karamɔgɔ yɛrɛ denw ka cɛsiri an'u ka masa duwaya kama yarabi ala ka yafa musoba ma kama o kama bɛɛ ala subhanahu wa ta'ala bolo dugukolo kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala de ye hinɛ masa ye ala de ye yafa masa ye ala ka yafa balimamuso ma silamɛw a ye an kɔn min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ daji min ma ala k'o nɔgɔya bonya bi segin jaralakaw ka du kɔnɔ an karamɔgɔ ma n'o ye a seyidi sulemani mɛtiri jara ye ala ka sija ni kɛnɛ ala k'o kalifa ala an ba tɔ minnu bɛ yan an b'a ɲini ala fɛ labankoɲuman bɛ ala bolo ala k'u ni cɛkɔrɔba bɛ ɲɔgɔn bolo ala k'u sɔn sabali la ala ka denw tɔnɔdusi ala k'o d'a ma jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ dugawu ɲini ala fɛ an karamɔgɔ barika kosɔn ala ka jamana nin basigi garisɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma ala k'an ka tɔɔrɔw ɲɔni ala ka hinɛ taaba kuranna kɔrɔ ala ka hinɛ a bɛɛ la an balima minnu ye nin wuli ka jɔ kɛ k'u to i tɔgɔ la karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la ala k'an bɛɛ sɔn hɛrɛ la ala k'anw jɛ hɛrɛ la ala k'anw fara hɛrɛ la ala ka yafa taaba ma salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ o mɔgɔ sen bɛ kulo kɔnɔ an ka kɛnɛ bonya an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ ale min y'an ka fa kelen ba kelen bamanan den basande k'a hayidara an seta ye fa kelen ba kelen ne seta y'an ka tɔn an ka komitera den seta ye wallahi an ma taa filen kɛrɛfɛ ni muso in cinkan kelen t'a la tɔnsigi ma fa ko a ma kɛ fo daruya gɛlɛn wa mɛtiri sɔrɔ i ye min ɲini ala y'o d'i ma ala ko ko cɛ furumuso ɲuman de ye arijinɛ ye a muso bɛɛ de ka ɲi u bɛ hinɛ u bɛ makari ne yɛrɛ siga ma dan sɔrɔ o la wallahi n bɛ dugawu kɛ dɔrɔn bɛ min ɲini jana la ala k'a d'u ma o sira min ala ka dɔn n'o cɛ seta ye seta de ye n'o tɛ aw bɛ seta ye aw tɛ seta dɔn wallahi seta ka saya ne siga sugo la san 3 de ye ɲina ye billahi ala ye sere a nana yɛlɛ escalier in na k'i da ko seta k'i bɛ bi dɛ a ko siga nafa tɛ diɲɛ la ni n binna ni n sara a banna ne yɛrɛ tɛ diɲɛ fɛ yɛrɛ a san 3 de ye ɲina n y'a fɔ a banni dɔ yan ne y'a dɔn ko seta ye mɔgɔ dɔ ye o seta bannen fancini na seta ka sanga fɔ hayidara ka fancini a tɛ kɛ bɛɛ n'i ma kɛ ala ye ala t'a k'i ye sa k'i da tɛ ko ye disabiri ko ala b'a kɛ ɲɛ n'i ma kɛ ala ye ala t'a k'i ye fiyewu seta y'a kɛ ala ye ala fana y'a k'a ye wa a bɔra cɛ ɲuman na mɛtiri kɛ a bɛ hinɛ fantanw ne yɛrɛ siga ma da sosiyete mɛtiri n'a musow la ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ sisan ma ala seta yafa an yɛrɛ ma ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲuman ya an bɛ foli lase an fa an n'an karamɔgɔ an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ma an n'an ka kanda tile
ale min de ye nin kɛnɛ in sigili wajibiya anw kan donc an nana waleɲuman dɔn de la an balimamuso ye an n'a ma jɛ foyi kan n'o ye sirifo kanu ye Chata kun ye tɔn de ye komi anw ye comité sécuritaire ye anw b'a seereya a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ la Chata kun bɛ taa réunion kɛyɔrɔ la a kun tɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ k'a nana fo ka taa s'a ka ninakili laban ma tɔn cinkan juru tɛ Chata la tɔnden caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ yen mais min bɛ kabakoya muso in na i mana ye ko tan i bɛ taa sɔrɔ a nisɔn ka di de arijinɛ taamasiyɛn ye nisɔndiya ye wa i kɛ o kɛ k'a fo ni daroya min don a b'o de f'i ɲɛna an ni Chata ye ɲɔgɔn ye araba min na o araba tile 15 Chata m'o sɔrɔ donc an tɛ foyi jigiya Chata ye a ye sirifokani min kɛ ala k'o de jɔ a ye mais nin yɔrɔ la ne tɛ Chata fo n bɛ maître de fo muso ka diinɛ b'a a cɛ de bolo n'i y'a mɛn muso cɛsirila diinɛ baara la ala ko baara la courage de bɛ cɛ la basabu n'i sara cɛ dɔw la olu de bɛ courage bɔ i la mais maître n'a ka denbaya an b'u fo ni min salayara maître ka so i y'o y'i yɛrɛ de la donc maître ye ala de yira muso bɛɛ la maître ka tila ka segin k'i fo tuguni cɛ caman ni a muso bɛ sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sera hɛrɛ dun yɔrɔ ma a bɛ ɲinɛ a muso kɔ maître e ma ɲinɛ Chata kɔ an b'o seereya hali ɲina sataka 2026 cinkan maître y'a cinkan bɛɛ dafalen sara ko k'a fɔ ko Chata tɔgɔ tɛ effacer ka bɔ an ka liste la k'ale b'a sara fo ka taa se min ma ko basa ale n'a de jɛnna k'a ka nafolo in ɲini ɲɔgɔn fɛ maître tiɲɛ na o bonyana anw yɔrɔ la o kɛra fɛn ye anw bolo o ye jigisigi yira o kɛra fɛn ye anw bolo k'a dɔn ko maître e tɛ fitiriwale ye basabu fitiriwale filɛ a tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn maître ala k'i sara an bɛ ala deli an badenmuso a n'an sinji ala ka saya k'a ma lafiya ye ka bɔ fɛn bɛɛ tɔɔrɔ ma ala ka kaburu nɔrɔ a ye du in jɔlen min kɛ ala ka kaburu jɔ a ye kira n'a somɔgɔ ala k'o k'a ka jatigi ye ka tila k'a fɔ a badenmuso ye ne ye Fatimi ye k'a k'i sen da kɔrɔmuso sen da nɔ la du bɛɛ maître n'a denw bɛɛ de kalifalen bɛ e la Chata ye woba min datugu e de bɛ se ka wo in datugu an bɛ ala deli ala k'i fanga se ala kana du barika taga fɛ ala ka saya k'a ma lafiya ye n'ala kira n'a zuriyaw kama sɔlila rasulila alhamdulilahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ an balimakɛ la alhaji maître Suleman Jara fo ka taa se maa wɛrɛw ma u ye dakurunya fila minnu lase min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ laɲini bɛ kɛnɛ na o ye ala ka latigɛ de ye ala ko fɛn fɛn nalen bɛ dugukolo kan k'a bɛɛ bɛ ban an b'o ban ni kɛnɛ de kan n'o ye an furuɲɔgɔn n'o ye an muso fɔlɔ ye Chata Jara ale ka fatuli tile 40 kɛnɛ an b'o de kan su in na inshallah alhamdulillah Cheikh Ibrahim an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de an bɛ ala fo ala barikada parce que adamaden an y'a ye ala taala ka kɔrɔna kɔnɔ k'a fɔ an ma da foyi kama fɔ ala batoli ala bɛ bato kun min kama o de ye jogo de ye ne de furumuso don san 30 ani kɔ furu kɔnɔna na n bɛ se ka fɛn min fɔ a la dɔrɔn o de ye dakurunya kelen mɔgɔninfin tɛ dafa wala ma mɔgɔ da k'i ka dafa mɔgɔ bɛ ɲɛ de ni ɲɛna i bɛ ko fɔ furuɲɔgɔnya kɔnɔna ne ma gasi sɔrɔ ale fɛ ale de bɛ se ka gasi sɔrɔ ne fɛ n ka baara cogoya kama muso min taara k'a sɔrɔ a ye furu barika ɲini tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ ne bɛ se k'o de fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ni muso in a ka hakɛ bɛ se ka ye ne fɛ ne ka hakɛ tɛ se ka y'a fɛ furuɲɔgɔnya kɔnɔna a ye den 7 sɔrɔ cɛman 3 musoman 4 ala ye kelen mun ji dɔ a tɔ b'a bolo balo la san 30 ni kɔ furu kɔnɔ a ma deli ka tile kelen si a faso kɔnɔ kungo ma kɛ kɔɲɔ ma kɛ saya ma kɛ n'a taara cogo cogo a bɛ segin na so kɔnɔ Bamakɔ bɛna ne sigiyɔrɔ de ma depuis n y'a furu ka na don min na terimuso t'a la taayɔrɔ t'a la ne ka du kɔnɔna Sirifula ani a cɛ ka du kɔnɔna n'o ye Mali Yusufu ye donc n bɛ se k'a fɔ kɔni walanda min tɛ se ka kalan ka ban saya ka kunna kojugu mais bɛɛ de kan k'i jilaja n'i bɛ bɔ
dugukolo ka don min na ka taa lahara i ka taa n'i taara ni ala ka hakɛ mun fɔ kana taa ni mɔgɔ ka hakɛ ne muso a ma taa ni ne ka hakɛ a bɛ se ka taa ka hakɛ to ne fɛ sɔrɔ ka taa ne ka hakɛ ladilikan bɛ se k'o fɔ ale ye ka tila k'ale fana a dɔgɔninw fo parce que mɔgɔ n'i ɲɛna cogo o cogo n'i sigiɲɔgɔn fana ma ɲa sigi bɛ gɛlɛya i bolo an karamɔgɔ y'o fɔ an ye ko n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko sabali i sigiyɔrɔ ma bɛn gɛrɛdingɛ de ma ni mɔgɔ min sigiyɔrɔ bɛ na gɛrɛdingɛ ma sabali tɛ se k'o ɲa f'i ka i bɔbɔra siɲɛ ala fana y'a sɔrɔ dɔgɔnin dɔ la dɔgɔnin minnu ye n'olu y'a lamɛn n'u y'a bonya ne ka muso filanan ye san 7 de kɛ ni muso fɔlɔ tɛ ne ka koliji bɔ a tɛ gwa kɛ muso filanan fulen ye ni muso fɔlɔ bɔ tobili la sanji 7 muso ka se ka segin ka na tobili la n kɔrɔkɛ dɔ bɔra kɔrɔ ye ka na o nana ko vraiment ko nin ma ɲi fɔlɔ a si ma kɔrɔbaya ka so ma ko a ka segin ka don gwa la o de y'a segin ka don gwa la n'o tɛ a dɔgɔmuso n'o ye Fatumata ye o y'a bɔ gwakɛ la san 7 a tɛ ne ka ji bɔ a tɛ n ka fini ko a tɛ dumuni tobi donc o ye kabakoba ye donc n'ale fɔra cogo o cogo an b'a dɔgɔninw fana fo vraiment an bɛ a ɲini Ala fɛ a taara ka kɛnɛ min to a dɔgɔninw ye ani sigiɲɔgɔnw ye yarabi Ala ka olu s'a kɔrɔ ne kɔni yafara ma n b'a dɔn fana kalandenw fana bɛ yafara ma n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala kira barikɛ sɔli ala rasuli foli dɔrɔn de don ka ɲɛsin an balima bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ nin ko in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka foli belebeleba ta ka ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma depuis ko in kɛra u ma sigi u ye ko in ta ka k'u ta ye o yɛrɛ de ye ne ɲɛji cɛ ko in na ka fara an sigiɲɔgɔnw kan vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne tɛ se ka kuma ka taa yɔrɔ jan dɔrɔn n bɛ foli kɛ ka Ala waleɲuman dɔn bonya minnu kɛra nin ko in na Ala ka kɛ hinɛ an balimamuso ye a y'an kɔ kiri min na Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya Ala k'o k'a ka Ala bonya kama kira na so kama sɔli ala rasuli an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn k'a barikada an bɛ musoba min ka kɛnɛ kan bi ale ka fatuli kɛra walanda ye ka diɲɛ kalan ka kɔmɔgɔw kalan ka ɲɛmɔgɔ dɔw hakili jigi an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ye kɛnɛ bonyalenba ye n'an ko an bɛ kuma sama ko wɛrɛ bɛ na ni muso ye ni ko ne bɛ kuma a ka gɛlɛn dɔɔnin mais kuma surunya bɛɛ la a wasara jama ye min ye ani u ye min dɔn ani fɛn fɛn jɛna bɛɛ kumana kan ne ta ka jugu a bɛɛ ye parce que ni muso in ka fatuli la ne ma deli ka ɲɛji bɔ ɲɛ na min cayara ka nin bɔ o ma kɛ o bɛ kɛra mun kama a jɔra furu ye ka jɔ jigi ye ka jɔ silamɛya ye ka jɔ anw ka faso mɔgɔ bɛɛ ye Ablaye b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan Sata Tiɲɛ maa min ye Ala b'a dɔn maître Ala y'a sɔn hinɛ na k'a sɔn makari la mais a dusu ka kalan mɔgɔ min bɛ se k'o dusu faga ka jisuma k'a kan o tɛ maa bɛɛ ye dɛ maître Sata somɔgɔw kan ka waso a fa kan ka waso a balimaw kan ka waso Ala y'a bɛn furucɛ ma min bɛ hinɛ fana ka tila k'a dɔn a ye vraiment o ye Ala fokoba ye ni da bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Bangoni Janginɛbugu la ka kɛɲɛ ni an balimamuso Sata Jara ka fatuli tile 40 sarakabɔw ye wajuli kɛnɛba min sigira a tɔgɔra ko kɛ tasibila kɛnɛ ye ani dugawu don kɛnɛ ye ka ɲɛsin a ma o de tun ye nin ye ka dugawu sama an balimamuso in ma Sata Jara ka fara alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ badabada dali Ala k'o nɔgɔya n'u ye Ala ka hinɛw la Ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ Alil Makam السيد الشريف عثمان مدان حيدرا شيني كان أبي على بلو على كودي أناما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله Tinya wili la hangalo ndizega tiemi Tinya wili la falaka chideme Tinya wili la hangalo ndizega tiemi Tinya wili la falaka chideme Tinya wili la hangalo ndizega tiemi Tinya wili